Tɛnɛ janvier kalo tile 6 san 2020 limana a y'aw danse an ka bi kibaruyaw la bakurubaw la min bɛ tali kɛ o tile in ni o ye cɛkulu min ɲɛsinnen don yuruku ale kɛlɛli dɔ ma an ka jamana kɔnɔna la ka bali ka kɛ nafolobatigi ye ka sɔrɔ i ka sɔrɔ t'a bɔ ale ɲɛmaaba tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛfɛ kunungo ka se ka kibaruya dɔw di fɛn bɛ tali kɛ u ka rapportw cogoyaw kan an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye protection civile kɛnɛba dɔ sigira olu fana fɛ yen bi jamana faaba kɔnɔ min kɔnɔna la u ye dumuni bolo dɔ sigi ni ka tila ka hakilinaba caman ta an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ sɔɔni an bɛna ninnu walawala aw ye. Tabarikala aw minnu bɛ ka Nef TV jabarani filɛ nin waati na an b'a fɔ aw ye ko aw ni su nin waati mana se nin ye kunnafoni dɛmɛba fɛnsɛnnen aw ye aw danse an t'a ko bila dakirinda la n y'a fɔ kibaruyaw kɔnɔna la k'a fɔ an ka jamana ye cakɛda min sigi sen kan walasa ka bali ka kɛ nafolobatigi ye kurutu ni bamanankuruya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka miliyaribaw kafo ɲɔgɔn kan o baaraw minɛnw ni sow ni fɛn wɛrɛw la ka sɔrɔ i ka sɔrɔ ti ale bɔ sariya kɔnɔna la o cakɛda o tile ni o ɲɛmaa ye mun ni gindo ye ale tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛfɛ nin jɔakun laban ninnu na a ye bataki min bɛ n'o y'u ka 2018 ale gafeba ye o kɔni fɛsɛfɛsɛ kibaruya dilaw ye yanni ka to yira jamana ɲɛmaa na a kɛnɛ kɔnɔna la a ye dantigɛli caman kɛ dantigɛli minnu kɔnɔ a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ o kɔni ye maa 3 yɛrɛ ɲɔgɔn ko olu ka gafew ta ka di jamana kiritigɛlaw ma k'a sababu kɛ nafoloba kule sɔsɔɔni bɛ olu bolo dɔw ta ye so 20 so 17 dɔw yɛrɛ du terrain titre foncier 60 n'a ɲɔgɔnna bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bolo a kɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ Mumuni Gindo ale yɛrɛ ɲɛfɔli mun kan y'a ko kan an ka jɛ an k'a lamɛn. Mɔgɔ 3 an ye olu ka dossier laban nka o tɛ rapport nin kɔnɔ rapport nata o ni fɛn wɛrɛ bɛ bɔ a kɔnɔ an ye fonctionnaire 3 enquête kɛ olu kan ka dossier laban ka taa di procureur ma Bamakɔ procureur ma n'o ye procureur Kasogo ani ministre de la justice an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko o fonctionnaire 3 nafolo min b'u bolo i n'a fɔ so jɔlenw na a ka ca ni miliyari 4 ye kelen ta ye i n'a fɔ miliyɔn 960 mɔgɔ filanan ta ye miliyari 1 ani miliyɔn 700 ani miliyɔn 50 sabanan ta miliyari 1 ani miliyɔn 600 so min b'u bolo so jɔlen ani terrain min b'u bolo o dun ka sɔrɔ mana jateminɛ an y'a ye k'a fɔ ko san 6 kɔnɔ kelen ka sɔrɔ kɛra miliyɔn 30 kelen ta kɛra miliyɔn 63 filanan ta ye 30 ɲɔgɔnna ani sabanan ta fana à peu près 29 millions donc san 6 kɔnɔ mɔgɔ min ka sɔrɔ taara kɛ maximum 60 millions ou bien 30 millions ka taa sɔrɔ o wagati kɔnɔ a ye sera ka so min san ou bien k'a jɔ ka kɛ a ka ca ni miliyari 1 ye an ka sariya kɔnɔ 2014 assemblée ye sariya min sigi k'a fɔ ko i mɔgɔ min ye jamana ka foroba baarakɛla ye ni fɛn de sɔrɔla e bolo min ni i ka sɔrɔ donnen tɛ sanga ne ɲɔgɔn na n'a tɛ ɲɔgɔn ta i kan ka nɔ minɛ i kan ka ɲininka i dalakan na i ye fɛn nin sɔrɔ cogo min na i kan ka ɲɛfɔ n'i ka kuma ɲɛfɔli ye sira sɔrɔ n'a jɛlen don a fɔra a banna mais n'i ka ɲɛfɔli ma se ka kɛnɛya n'a ma se ka sira sɔrɔ office bɛ dossier lase o clé bɛ dossier lase tribunal la tribunal fana kan ka a tigi wele k'a ɲininka dalakan na sara y'a fɔ cogo min na ni kumakan jɔlen ma sɔrɔ a tigi da k'a fɔ ko a ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛ fɛn ninnu sɔrɔla cogo min na a tigi kan ka ɲangi o fana ɲangini o bɛ tribunal bolo donc dossier 3 min taara an kɔni y'a bila ka taa di tribunal la a bɛ tribunal mɔgɔw bolo mais an n'u bɛ fɛ ka jɛ ka baara kɛ parce que fɛn min don nin bɛ nafolo ka daraki ka bɔ jamanadenw ka sɔrɔ la k'a fɔ a ka to ten a man ka kɛ donc an bɛ baara kɛ pour que a laban jugement ka se ka kɛ sariya kiiri ka tigɛ ni nɔ b'a la a ka dɔn ni fɛn minnu minɛna fɛn minnu ko fɔra a kan ka bɔsi u la ka lasigi ka bila jamana ka balan kɔnɔ.
tabarikala ala ka ni kenye ta ye yurugu keleli ka se ka kɛ waleya ka bɔ dala fɔla jamana faamaw fɛ ten sa n'an bɔra yan an bɛ taa protection civile jabala min filɛ sogonikɔkaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi tile kɔnɔna la olu fana ye dumuni bolo kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min kɔnɔna la u ka jalatigi ɲɛmɔgɔw ka fara u ka cakɛlaw kan minnu yɛrɛ ye tasuma faalaw ni kasara kunbɛnnaw y'u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kan na ka jɛ k'u bolo bila minɛn kelen nɔ ka tin yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ bonyaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna la fana min ye k'a dɔn a b'a laɲagarili ni baara dɔw sigira a kɔnɔ waasa maaw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ ka sɛbɛkɔrɔ laɲagari u ka baaraw kɔnɔna la kɛnɛ kan na an ka jata la Umaru Tarawele ale n'a ka kuma galamatigi tun bɛ min bɔra a ko la an ka ɲɛma d'a ma. Lajɛrɛ min kɛra sɔgɔmada in na lajɛrɛ in tun ye an bɛ to ka tɛnɛn o tɛnɛn kalo tɛnɛn fɔlɔ an bɛ cérémonie couleur kɛ donc fɛn wɛrɛw farala kan n'o ye jalakura dɔw sɔrɔla mɔgɔ 23 olu ye jalakura lieutenant colonel Jala sɔrɔ ani mɔgɔ 1 o ye lieutenant Jala sɔrɔ ani ministre de la sécurité fana tun ye wari di ko ka dumuni dilan an ka jɛ k'a dun jalako t'a la bɛɛ bolo ka don minɛn kelen kɔnɔ ka bɛɛ ni sabati ni kelenya yira pompier kɔnɔna la donc o de senfɛ directeur yɛrɛ fana ye foli kɛ ka tasibila kɛ sankura kow la an ye 2019 kɛ a kɛra hɛrɛ la a kɛra sankɔrɔta la donc ka dɔ fara sankɔrɔta in kan hali bi an k'an cɛsiri mun b'an bolo sankɔrɔta la an ka yɛlɛ o sanfɛ halisa bɛɛ k'i jija pompier bɛ cogo min na bi a tɔ ka yɛlɛn ka taa fɛ o ye welewelekan ye an ka da an ka kalikasiyɛn kan na n bɛ mɔgɔ la kana na nin bɛ to a la donc o kelen-kelenninw bɛ n bolo k'a f'u ɲɛna parce que jama dalen b'an na halisa an k'a yira jama la k'an m'an togo kɔrɔ la u ka dan na tuguni ka taa fɛ. nin ye badenya ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ baara yɔrɔ maaw yɛrɛ tin don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'an bɔra yen fana kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya fana k'a fɔ jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen ni olu bɛ wele ko jɛkulu minnu kɛra n'olu kɔni bilala ka bɔ polisiya yɛrɛ a jɔnjɔn ɲini baaraw kɔnɔna la o jɛkulu kɔni ye kunnafoni jɛrɛ dɔ fana sigi sibiri don jɛrɛ min kɔnɔna la u y'u ka nisɔngoya sɛbɛkɔrɔ jira kosɛbɛ ka ɲɛsin k'a dɔn polisi ɲɛmaa yɛrɛ ka ciden dɔ ye dandegali dɔw kɛ kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ polisi kɔnkuru baaraw kɛra cogoya min na u y'u ka dusumakasaya jira ka ɲɛsin o ma ka tila ka tabale gosi ka laɲini kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma k'u ka wuli ka jɔba kɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni binna polisi yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli senfɛ k'a dɔn ko ka fɛɛrɛ kura sigi waasa olu yɛrɛ garisɛgɛ kura bɛ se ka di olu ma k'olu kɛ taabolo jɛkulu filanan ye o fana bɛ se k'a don polisiya baaraw la cogoya min na ko n'o tɛ bolo min kɛlen filɛ nin ye u dusukun tɔɔrɔlen don wa tɛna ko bila nin cogoya nin na a ko kɛra an ka cɛdenw ɲɛna min ye Umaru Tarawele ka fara Aminata Daɲɔn kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lamɛn. Ni denmisɛnnin minnu ma se ka tɛmɛ polisi kɛmɛniba mun kɛra san 2018 na ni u jɔra ɲiningali laban na n'a bɛ fɔ o ma ko entretien oral u ka nin kunnafoni jɛrɛn kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko san 2018 kɔnkuru ma kɛ jɛlenya kɔnɔna na. Polisi kumalasela n'u b'a fɔ ma porte parole o bɔra k'a fɔ ko polisi kɔnkuru ko a kɛra k'a kɛra ka ɲa k'a kɛra hakɛ fɛnɛ kɔnɔ k'a kɛcogo fɛnɛ ɲana donc anw dun bolo o y'a sɔrɔ anw bɔra anw taara arajow la anw bolo anw ye kuma caman fɔ k'a fɔ kɔnkuru in a ma kɛ ka ɲa a kɛra dɔw fisara dɔw ye k'a sɔrɔ an bɛɛ maliyɛn de an bɛɛ lajɛlen barajuru bɛ Mali in kɔnɔ yan an bɛɛ lajɛlen barajuru bɛ yan ni min barajuru tɛ yan ni min barajuru tɛ Bamakɔ yan o ta bɛ u ka so ne yɛrɛ ta b'an ka dugu la donc o de la an nana fɔ bi donc ko o kuma in a ye kuma min fɔ an tɛ se k'a fɔ k'a ye nkalon tigɛ dɛ parce que a bɛ se ka kɛ ale de tɛ a kalama k'a fɔ ko yurugu-yurugu ani bingali wale dɔ kɛra kɔnkuru in kɔnɔ mais anw minnu tun bɛ ka kɔnkuru in kɛ ni o yurugu-yurugu ni o bingali kɛra anw na anw de b'o dɔn donc o de la an nana bi k'a wele n ko an b'a fɔ a ye a k'a dɔn bi k'a fɔ bingali walew kɛra kɔnkuru in na wa yurugu-yurugu kɛra kɔnkuru in na. Ni denmisɛnnin ninnu ka kuma lasela y'a yira a ka kuma kɔnɔna na ko daliluya b'u bolo mun b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabolo yɔrɔ dɔw kota kuma dafa kɔnkuru in na. Ni i binna kɔnkuru la n'i nana fɔ sisan dɔw bɛna fɔ ko kɔnkuru ye kɔnkuru ye n'i bɔra la dɔrɔn kota ko de ye kɔnkuru ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'i bɔra la dɔrɔn k'i bɔra la n'u y'u ka kota sɔrɔ u b'u ka kota ta o ye tiɲɛ ye tan dɔ foyi t'a jɛ walahi mais ni kɔnkuru in na o ma kɛ ni kɔnkuru in na dɛ o kɔnkuru in na an b'a dɔn arrêté la kɔnkuru la région dɔw bɛ olu ka kota ni an b'a fɔ ma mɔgɔ hakɛya min kan ka ɲini u fɛ
région B o daluya b'an bolo o mɔgɔ hakɛya ma sɔrɔ donc o b'a yira depuis yen olu yɛrɛ y'u ka concours arrêté a concours kun daminɛna kun min kan olu y'o kun dɔ sɔsɔ. A tilala ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko waasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko in na k'u ye batakiw ci Mali ɲɛmaayasow bɛɛ la nka ko ministère de la justice kelen dɔrɔn de y'u jaabi. N'u ko kɛr'i la i bɛ lettre adressé institution na an y'o bɛɛ lajɛlen kɛ i ye institution fɛn fɛn na an lettre déposé a bɛɛ la ka a yirula k'a fɔ min kɛra an na ko o sɛbɛn lettre in kɔnɔ k'a d'u ma ko n'u kun t'a kalama n u ka bɔ a kalama an ko an b'u kɔnɔ o la u mɛnna mɔgɔ si de tɛ yen min y'an jaabi mais o don na c'est le jeudi ministère de la justice o de y'an wele. Ni denmisɛnnin ninnu ka laɲini ye u ka kɛ deuxième vague ye ɲinɛ san kɔnɔna na sabula baara in kanu b'u la. Ni nin denmisɛnnin ninnu bɛ kasi la su ni tile u mansaw bɛ kasi la su ni tile u ka hinɛ nin denmisɛnninw na u k'u kɔfilɛ nin denmisɛnninw na u ka denmisɛnninw bila ko hakɛ kɔnɔ u ka denmisɛnnin ninnu ta komi tubabukan na u b'a fɔ cogoya min na ko deuxième vague mɔgɔ fɔlɔw donna sisan u ka deuxième ninnu kɛ mɔgɔ filanan ye minnu fana bɛ don parce que nin denmisɛnninw b'a fɛ k'u ka faso de kumabɔ ni faso kumabɔli nege tɛ denmisɛnninw na u b'u sigi te min na so dɛ u b'u sigi te min na so mais ni denmisɛnninw de ko an bɛ se k'an faso kumabɔ est ce que ne selen tɛ yɔrɔ dɔ ne ka ko dɔ kɛ n faso ye ni hakilina bɛ nin denmisɛnninw bɛɛ de kelen kelen kunkolo la donc a ka kuma lase u ma u ka hinɛ denmisɛnninw na u ka denmisɛnninw makari u ka denmisɛnninw manto u ka denmisɛnninw ta denmisɛnninw bɛ se ka kɛ polisi ye cogoya min na o de ka di u nikun ye. An nakun ye fɛn fila de ye yan bi deuxième vague ani porte-parole ye kuma min fɔ ka n'a yira a filila ka kuma la an nakun ye o dɔrɔn de an b'a ɲini faamaw fɛ u denw n'an ye jamana ni jamana kɔnɔdenw a bɛ n'a fɔ den ni a masa den jigi ye jɔn ye a masa tɛ donc jamana fana denw jigi ye jamana de ye donc an b'a ɲini u fɛ halisa u ka kɛ ala yɛrɛ kama u k'an ka doléance u ka accepter an ye vive la deuxième vague an mago b'o dɔrɔn de la sisan. Denmansaw fana ma to kɔ nin ko in na u ye u ka nisɔngoya yira. N'a fɔra san 1 ni kalo 6 denmisɛnninw ka épreuve kɛ o kɛ an dusu kasilen don ni résultat ma bɔ ni tɛ lafiya n'u binna boli la a bɛ se ka kun an fɛ n'u binna visite la a bɛ se ka kun an fɛ n'u binna écrit la a bɛ se ka kun an fɛ n'u binna banque de sang la a bɛ se ka kun an fɛ mais kana oral kɛ ka ban pewu u ka bi o la oral ye ko ɲanamaya oral kɛ don dɔw yɛrɛ ɲininkara e bɛ bɔ quartier jumɛn na e bɛ bɔ Ɲamakɔrɔ e bɛ bɔ min Bamakɔ Bolibana ni école de police cɛ quartier joli dɔw ɲininkara o la n'u y'o question ɲanamaya an bɛ mankan na ko rébellion ni ninnu ma taa caman bɛ taa fara marifatigiw kan dɛ o bɛ na ni mun ye o tɛna ni tiɲɛli ye an kɔni b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ faamaw fɛ se t'anw ye dɛ se bɛ Ala de ye an b'a ɲini u fɛ Ala ni Ala kira kama ni denmisɛnnin minnu binnen filɛ nin ye bɛɛ ɲɛ b'a la. Ka aw ladɔnniya kumakuncɛ la k'a fɔ ko ni denmisɛnnin ninnu ye fini bilenman de don walasa k'u ka dusumakasi yira. N'an bɔra hɔrɔn ninnu na an bɛ taa katikaw fɛ yen ka aw ladɔnniya k'a fɔ cakɛda dɔ bɛ yen n'o ye entreprise Sulkada ale bɛ dɛmɛ ta kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana ka cakɛla kɛrɛnkɛrɛnnena finitigilakaw ma ɛlɛ ni suman duman ani kafoɲɔgɔnka yɔrɔw jɔyɔrɔ n'o ye guwaw ye k'u dɛmɛ u ka baaraw la u bɛ se ka hali bi maaw n'u bolofɛnw lakana ni baaraw sɛbɛkɔrɔ sabati cogoya min na a kɛlen kɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin polisiw ni yɔrɔ caman ma a ye dɛmɛba fana ta ka ɲɛsin kati protection civile ale centre ma min ye ka guaba dɔ kɔni jɔ min ye gua lakikaw ye ni protection civile cɛdenw bɛ se ka sigiyɔrɔ ni kafoɲɔgɔnka yɔrɔ ɲumanw sɔrɔ cogoya min na o n'a ɲɔgɔnna caman waasa ka bonyamasɛn ka ɲɛsin cakɛda kofɔta in ma kati protection civile ni ale ɲɛma ye Abdoulaye Dunɲɔn ye lieutenant Abdoulaye Dunɲɔn n'a ka cɛdenw y'a kanu ka se ka bonyamasɛn kɛnɛ dɔ sigi ka ɲɛsin u ma k'u fo k'u waleɲuman dɔw ka baara la o kɛnɛ kana na an ka cɛdenw tun b'o fana na min bɔr'o la an ka jɛ k'o lajɛ. An ka finitinnakaw n'o ye protection civile ye u bɛ baara min na o ni a ka kan Zulkada kan ka nin kɛ hali ni protection civile mɔgɔw ma an bila nin na parce que an y'u jɔyɔrɔ ye fasoko la an y'u jɔyɔrɔ u yɛrɛ ko la u b'u niw di u bɛ bɔ wagati bɛɛ donc PDG y'a yamaruya n'o ye Cɛrno Musa Fofana ye a ko ka d'a yɛrɛ ye a kana kɛnɛ in kan bi kosɛbɛ a ka nin nisɔndiya partager ni protection civile mɔgɔw ye mais voyage o bali donc a ye ne bila ka na rapidement ko n kana kuma a tɔgɔ la donc an nana an ye jateminɛw kɛ
u y'a yira k'a fɔ guwa ninnu jɔra a kɛra nisɔndiya ye u bolo kosɛbɛ. Bon ne yɛrɛ min bɛ kɛnɛ kan n bɛ fɛn wɛrɛw observer taalen ɲɛ inshallah fɛn o fɛn ni u mago bɛ se ka jɔ fɛn min na n'Ala sɔnna an m'an jɔ o kɔrɔ. Zulukada kɔni se ye min ye k'o kɛ protection civile ye n'Ala sɔnna an tɛna dan nin ma inshallah comme directeur y'a fɔ cogo min na. Opérateur économique fɛnɛ jɔyɔrɔ bɛ nin baara ni an k'an dɛmɛli la i n'a fɔ Zulukada y'a kɛ cogo min na sisan. An bɛ daga yɔrɔ minnu na ka o daga yɔrɔ in k'o lafiya dɔɔni. O de ka ɲi baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la. Donc a bɛ baarakɛyɔrɔ tin don baarakɛdenw na baarakɛlaw la u bɛ na hali n'a ka sɔrɔ min tɛ baara la u bɛ na. Donc o ye fɛnba ye min ni a foli Ala de b'u sara a ko la. N bɛ welekan min lase Kati mɔgɔw ma o ye k'a fɔ ko protection civile ye olu de ye. N'i y'a mɛn protection civile olu de don. An bɛɛ de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An ka ɲɔgɔn faamuya baara kɔnɔna na. Degun o degun bɛ yen nɔ ni a sɔrɔla baara kɔnɔna na laɲini tɛ dabɔ n kama tɛ. Nin ye nisɔndiyaba de ye. Nin ye nisɔndiyaba de ye ko tellement que nisɔndiyalen don n t'a dɔn n bɛ se k'a fɔ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na quoi. An mago bɛ nin de la pompiers mago bɛ nin de la. Tiɲɛ don an bɛ faso baara de la mais ni bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni kɛ a ka ca Ala fɛ an hakilina ye mun ye o bɛ sabati. Vraiment an bɛ Zulukada mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo hali hakilina ɲuman fɛn o fɛn sera nin kɛ sababu ye ka nin fɛn in sabati vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Halisa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ halisa bɛɛ ka a kɛ comme Zulukada y'a kɛ cogo min na. Ka tugu o fana na an b'a ɲini Zulukada fɛ nin ka k'a fɔlɔ ye a kana k'a laban ye. Sapeur pompier bɛ baara mun na jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la. U bɛ tasuma kɔnɔ u bɛ ji kɔnɔ u bɛ nɛnɛ na waati o waati ni degun sera population fan o fan ma olu de bɛ wuli k'u jɔ. Wa mɔgɔ ma deli k'a mɛn ko sapeur pompier de la ka dɔrɔmɛ kelen minɛ mɔgɔ la a ka baara cadre kɔnɔna la. Donc ni foli kan ka kɛ bi mɔgɔ ye jamana in kɔnɔ a belebeleba kan ka kɛ sapeur pompier. Donc o baara kelen kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ se k'u ka baara nɔgɔya u ma a ɲininen bɛ population bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka o kɛ. Donc a kɛra k'u dɛmɛ u ka infrastructure la o a kɛra soin ko ye o a kɛra moyen motorisé ko ye o comme a kɛra carburant ko ye cogo min. Donc bɛɛ lajɛlen de welelen don bɛɛ ka dɛmɛ na se sapeur pompier ma parce que jamana kelen tɛ se k'a baara kɛ. Ka bɔ Kati kana Bamako kokura k'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ sigira sen kan min bɛ wele ko mouvement pour la promotion et la défense des acquis de la jeunesse n'o ye jɛrɛjɛkulu ye mun bɛna funɛnkɛninw ka hakɛw kɔkɔrɔma don kosɛbɛ. U y'u ka baaraw kɔni kun don ni ɲɛnamaya ni cogoya laban ninnu na sifinw cɔlaso la Bamakɔ yan nɔ baara ninnu ɲɛmaya tun bɛ Madame Toure Kadiatu Toure bolo a kɛnɛ kana na u y'u sonni sigi baabu min kan o kɔni ye denmisɛnw yɛrɛ bɛ ni ladamu koɲɛw bɛ se ka sigi cogo di waasa ka se ka kɛ jigisigi ye an ka jamana yɛrɛ ye doni a nataw la a kɛnɛ kan Idrissa Badimi ka fara a ka jata la Bakari Kɔnɛ kan olu tun bɛ 9 TV cɔ a la u nana ni min ye Samala Jadaw filɛ aw ye. Lajara in baaraw daminɛna ni Mali fasa ye n'o ye hymne national ye. Baara ɲɛbilaw kuncɛlen jɛkulu in kumalasila n'ale Umaru Kulubali ale ye kuma ta a y'a jira n'a ka fɔ jɛkulu in sigikun n'a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka Mali funankɛni tɔn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkuluba kelen ye waasa u ka jɛ k'u ka hakɛw ɲini ani k'u lakodɔn jamana fɛ cogoya min na. Tɔn in de kɔrɔ ko siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye n'an ko siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye o denmisɛnnin ninnu fɛn dɔ de kan ka sɔrɔ jamana kɔnɔ mun labɛnnen don denmisɛnnin ninnu ye mun bɛ se ka denmisɛnnin ninnu ka siniɲɛsigi la sabati. Donc denmisɛnnin ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye fo k'a sɔrɔ denmisɛnnin lakodɔnna an b'a fɔ o ma ko promotion. Ni denmisɛnninw ma lakodɔn a ka gɛlɛn denmisɛnnin ka kɛ siniɲɛsigi ye. Lakodɔnni jumɛn de ko don n'i ye tailleur ye a ka dɔn i bɛ se tailleur la n'i ye restauration baarakɛla ye a ka dɔn i bɛ se restauration la n'i ye galadonna ye a ka dɔn i bɛ se galadon na n'i taara école la ka kalan fana kɛ a ka dɔn i ye kalan kɛ ko niveau de la ça c'est la promotion. Ensuite la défense des acquis c'est-à-dire jamana ye fɛɛrɛ minnu tigɛ denmisɛnninw ka baarada ko la n filɛ ka baarada min fɔ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ ouvriers bɛ yen corps de métier bɛ yen manœuvres bɛ yen maçons bɛ yen hali bɔli minnu b'an ka so n'a tɛ se tobili la n'a tɛ se minɛnko la n'a tɛ se finiko la a ka gɛlɛn ka se k'a ta k'a bila i ka baara la
donc jamana ye fɛɛrɛ minnu tigɛ denmisɛnninw ye jamana kɔnɔ siniɲɛsigi kama u ye caman kɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo di o fɛɛrɛ ninnu ka basigi an bolo ça c'est les appuis mais an bɛ an ka droits défend hali bi caman tora n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin tɔ joli de bɛ Mali la a ka ca ni 1000 ani kɔ denmisɛnnin tɔ 1000 ani kɔ question dɔ bɛ yen n'an y'an yɛrɛ ɲininka a la bi jɔn de bɛ se ka kuma Mali denmisɛnnin bɛɛ tɔgɔ la jɔn o mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ si kelen tɛ se ka kuma Mali denmisɛnnin bɛɛ tɔgɔ la i bɛ kuma i yɛrɛ tɔgɔ la i bɛ kuma i ka tɔn tɔgɔ la i bɛ kuma i ka jɛkulu tɔgɔ la c'est pourquoi on a fait référence à la conférence nationale d'août 91 mun y'a ɲini k'a fɔ jamana denmisɛnninw ka kɛ tɔn ye n'aw kɛra tɔn ye aw ka kɛ fédération ye n'aw kɛra fédération aw ka kɛ fédération spécialisée o kɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu bɛ yɔrɔ furan kɛ olu ka yɔrɔ furan kɛ ni minnu bɛ jago kɛ olu ka jago kɛ minnu bɛ mansɔnya kɛ olu ka mansɔnya kɛ minnu bɛ manœuvre kɛ olu ka manœuvre kɛ minnu bɛ école karamɔgɔya kɛ olu ka école karamɔgɔya kɛ il faut que ça soit des fédérations spécialisées olu bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn kalama n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ na ye syndicat caman bɛ jamana kɔnɔ syndicat in mɔgɔ bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw de don donc tɔn ka ca maa si tɛ se ka taa kuma denmisɛnninw tɔgɔ la. A da sera funankɛninw ka baara sɔrɔbaliya ye kɔlɔlɔ minnu s'u ma a n'a ye ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ fɛɛrɛ bɛ jamana ɲɛmaaw bolo ka funankɛninw dɛmɛ k'u ka dɔ fara a kan hali sisan. A b'an kɔnɔ maliyɛn den kelen baara kelen Mali ni o de ka kan on n'interpelle le président de la République maliyɛn kelen baara kelen maliyɛn bɛɛ ni baara ka kan maliyɛn si man ka to ten i san 18 i ni fɛn dɔ ka i faso kɔnɔ an faso kɔɔri bɛ ka exploiter a sanu bɛ ka exploiter a fɛn bɛɛ bɛ ka exploiter mais fasodenw bɛ ka ɲani a ko an ka na taa tunga fɛ programme joli dayɛlɛlen don l'APS des milliards l'ANPE des milliards FAPA des milliards pour n'éviter que ceci mais tous ces milliards tu verras que les directeurs sont milliardaires denmisɛnninw ka nafolo kan mais u b'u sigi k'u ɲɛ datugu denmisɛnnin damadamani fana bɛ taa olu bɛ mobili 2 3 sɔrɔ on dit tout va bien et ni kumana k'u b'i fa nɛni k'u ba nɛni ma fɛn kɛ kira la a ma fɛn kɛ Jésus la a man ka fɛn kɛ anw na. A ko k'an ka dɔ fɔ ɲa ye ko an ka dɔ fɔ ɲa cɛlakaw ye a ko funankɛninw fana ka wuli ten sa ka baara dɔw kɛ u yɛrɛ ye k'u boloma yɛlɛma janni Ala bɛ nɔgɔya k'u ye cogoya min na. Il faut qu'on parle de l'économie. Il faut qu'on parle de l'emploi des jeunes. Il faut qu'on parle de l'entrepreneuriat des jeunes. Mais en quelque sorte, il faut que les jeunes fana ka yɛrɛ miiri ka k'a yɛrɛ ye dɔɔni. Anw de fana bɛ bɛɛ ka da la. Anw de bɛ bɛɛ deli. Anw de b'an yɛrɛ to bɛɛ bolo. Anw de b'an yɛrɛ marginaliser. Anw de tɛ sɔn ka leçon ta. A leçon ta ye jumɛn? An tɛ sɔn mécanicien ma. An tɛ sɔn réparateur ma. An tɛ sɔn maçonniya ma. An tɛ sɔn manœuvrier ma. An b'a tɛ kan na a tɛ fɔ an ma. Mais an fana bɛ utiliser comme il veut. O tɛmɛnen k'o ka bɔ yen jɛkulu in ɲɛma n'ale ye Madame Ture Karijatu Ture ye ale ye kuma ta a y'a jira n na k'a fɔ jɛkulu in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi jamana ɲɛmaaw ye layidu min ta denmisɛnninw ye k'u ka timɛ. Président sigira a ko k'a b'a ka denmisɛnninw ka hakɛ bil'u ye donc n'a fɔra ko hakɛ bilala an ye f'an ka wuli ka taa ɲini donc an ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka se mɔgɔ minnu b'a kun kan an ka taa an kunko f'u ye k'a fɔ an bɛ fɛ an ka nin de kɛ donc u b'an ka hakɛ yɔrɔ niveau d'an ma an bɛ baara kɛ n'o de o de lajɛ kun ye bi. Ani a y'a jira k'a fɔ k'u ka hakilina ye ka funankɛninw dɛmɛ u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogoya min ka bɔ maa nɔfɛ yala la a y'a jira an na k'a fɔ fana ko ale min filɛ nin ye k'ale ye ŋaniya sɛbɛn sɔrɔ jate ɲɛnabɔli la n'o ye comptabilité ye master en comptabilité nka k'ale ye kalaliso dayɛlɛ waasa a bɛ se k'a yɛrɛ boloma yɛlɛma cogoya min na. Y a pas de sous-métier mɔgɔninfin n'i sɔnna i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ an ka slogan y'o de ye donc ne bɛ fɛ jeune bɛɛ ka wuli ka baara kɛ an ka sɔn baara ma mun mana d'an ma an mana wuli ka mun ɲini an ka jɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ni mɔgɔ kelen ko k'i b'a kɛ i tɛ se an bɛ wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka na k'an dɛmɛ nin baara in na pour que a ka se ka lawaleya. Waasa ka bi kibaruyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ dakurunya kelen k'aw ladɔnniya k'a fɔ karate ale yɛrɛ fana bɔlen chinois ni japonais fɛ yen a fana b'a la ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana min ye kunungo ye karate kɛnɛ dɔ sigira kɛnɛ min bɛ tali kɛ karate kɛcogo bolokura dɔ kɔni nana an ka jamana kɔnɔ min bɛ wele ko sambo o kɔni bɛna kɛ dɔ faratɔ ye karate taabolo kura de kan Mali kɔnɔ i n'a fɔ kɔrɔlen minnu bɛ a cogoya min na a kɛnɛ kan na u ye i ka dɔ biro dɔ sigi biro min na ni a ɲɛmaya taara ka kalifa Hama Sise la Hama min kɔni ye sambo ka lasigiden ɲɛmaa ye nin biro kofɔta in na kunungo a sigira Badalabugukaw ka to a la kalanso la min kɛra an ka jamana maaba caman ɲɛna
ina fɔ kafo duru na mairie ma fɔ ka taa se karate bolofara wɛrɛ minnu bɛ yan olu ɲɛma dɔw n'u ka karate cɛdenw kɔni ma a kɛnɛ ka na anw ka karate ka baɲɔ jɛnɛbo fana tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lamɛn. D'abord foli n bɛ foli ɲɛsin délégué minnu bɔra Mali région bɛɛ lajɛlen ka foli ɲɛsin olu la ka foli ɲɛsin mɔgɔw la mɔgɔ minnu fana ye sanbo la na Mali la yan nɔ ka baara kɛ fo kana se nin bi niveau ma donc an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen et surtout foli fana n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin n ka bureau membre bɛɛ lajɛlen ma donc laɲini min bɛ yen nɔ ni an ka nin bureau kura n'o ye priorité damadɔni bɛ yen nɔ a fɔlɔfɔlɔ o ye mun ye o de ye ka baara kɛ pour que sanbo bɛ se ka lakodɔn Mali kɔnɔ yan nɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na et aussi ka baara kɛ fana pour que bɛn ni kelenya a bɛ se ka na sanbo kɔnɔ de façon particulière mais aussi laɲini belebeleba dɔ fana bɛ yen nɔ o de ye ka baara kɛ pour travailler à l'ancrage institutionnel de cette fédération parce que o ye mun ye an kan ka baara kɛ mɔgɔ bɛ yan nɔ n'o de ye sariyatigi ye mɔgɔ bɛ yan n'o ye baarada ye mun ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ sankɔrɔtali ma donc ni fédération in ka baara ye yaasa n'olu bɛ se ka n'o tɛgɛw bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogoya min na yaasa olu fana bɛ se k'an jukɔrɔmadon don an ka nin baara in na donc o de ye an ka laɲiniw ye nin mandat in kɔnɔna la rapidement. Lakan min bɛ n bolo ka ɲɛsin sanbokɛlaw ma ka daminɛ kunun fɔ bi an ye fɛn mun ye an ye cɛsiri ni bɛn ani kɛlɛɲɛ an y'o dɔ ye donc an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka bɛn ni kɛlɛya in u ka dɔ fara o fana kan donc comme ça sanbo bɛ se ka taa ɲɛ donc o de ye weleweladakan ye k'a f'u ɲɛna fana bureau kura mun sigira bureau in an y'u ka cidenw de ye donc n'i ye mɔgɔ bila ci la i man k'i kɔ don a la donc an b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ yaasa ci in an bɛ se ka lase ka ɲɛ cogoya min na donc o de ye weleweladakan ye. Tabarikala limano fɛn fɛn bɛ yen n'a daminɛna a bɛ kuncɛ fo ala ka masaya an ka kibaruyaw y'u seli o kuncɛyɔrɔ la ani nisɔndiyalen mun lase aw ma aw kana kɛnɛ bila jɛmɔgɔw bɛ to sun na wa sini nin waati kelen na an bɛna don kibaru wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan kunnafoni jɛlen a lakika 9 TV aw ka jabaranin so ala ka su wɛrɛ d'a ma.